Mali baragala ka lafasali tomba min be no o ye UNDM nye haywa olu ka kongere tako tan ani nanina aywa uyo ke dogo furanje ina kongere tako tan nanna hukumu konnana haywa hu dasira bara chama mo odo ye bara mununge santemelo la foga na bila sizanna uye chama fo ola bara kura bolo dala munun bo bolo udasira ni bela jele mo haywa to yere yakuba ra tuko mino udasira ni bela jele mo ka anya fo ka wala ke mo ye mo bisaka mi famia ala belebele do fana menye ode ye nyema fale ye haywa u yedana ya kokura ya tuguni femi ye yakuba katle haywa ka leke nyema ya kutuguni aywa femi ye ya fumya bala ayra krofota ayira ka fo ko dana ya kura min dara akaka ajara ye abuyana mo wa ali bisa alina do fara jasirika wala sa mali baragala obesaka la wasa soro tugo minno femi ye ya fumya bala na ye somi ko kosobe ode ye shifina ka munumbe aywa no olu kusenduna ala kosobe ani karangana yala musula kaw ni bela jele ko fe aka krofo ya jira ka fo ko femi ya fumya bala ayesi jamana sabamu ne oye Mali Burkina ani Niger ye aywa ko olu fana mina je femi ye ka tombele basiki tomi aywa no obuna sik ni jamana sababa barakala Allah fusali kama ni bara imbala jele ko fe tonde ndo yu ka ni soja jira o kona na fana ya jira ka fo femi ya fumya bala ko ngara ngara siga ku mingama udasira abela jele mo ka wala ke mo ya akula Klefla bara yin akara bara grelende abara fanga grera mais ano kakan sabu congrès fait congrès manogo congrès la ben katia ni nana ni me congrès déjà avec comme na foi sans hakemike e kamanda mi drema e bina yimana tikun ko kana comme steke de gawi an sans hakem drama an min ka reflet aywa an gelemi so reflet an va faire mi ka ko reflet biro krombena o kala nyini mi o reflet o ma na no de o bara de mo ko sengdoni no fana bora yi biro be kuradi o biro kura ni mo mi nyana o be saka de konji ni mi manya o boy mo kro fan bina ba o de démocratie le marché tini vraiment me ala fo ka barkada parce que bara mbala jelen kera basiki konona la beni kelya kono yakuba katle anya nga dana kuraya kan amake gansan parce que ambora biro koralem na sisan modo mo mya ira ka fo dana bise ka kan halbi parce que wulika jo chamanke barakelaw ka hakaw be se ka soro ka duma cogodi binganu be se ka noga cogodi ani halanga jamana yere lakanali sirafe ay wulika jo chamanko la bon jekulu la no mo suku bi bolo to ba fo ko on change pas une équipe qui gagne o de sababu la jama bela jelen benaka ka dana kura yakuba katle ka kanga nyama sanduru kura benale UNTM nyafe wati bela jele la to imbe la kuro ya wa wati bela jele la ma kuro kono beta jamana ngono bara ula haywa kono ye la dili kan kerengere ta ka nyisi jamana barakala bela jele mo ni jamana kono ya do ye be ko la ifana kan go bela jele ka aywa ni ga baraka ka do jamana ye wa ko bara de be mamu na fa we ka fo Mali barakala nyana ambe se ko la nganjija angam bolo di nyogama anga ke kelen anga ke kulu kelen ka boda kelen fe ka dunda kelen fe bibina ambe alatanu yentem kon nana abika rajeuni niya ye nere bika joro mun fa bi en tant que jeune ka fo ko ne de catholique danganye o e fembaye mbese ka fo ambese ka catholique fo la o hakil nana aya fo ayake ako ko nim bureau ka ba laje de kanani jeune ye pour que ka bureau la kura ya wala sa demzenu o ka se ka u joro fa ni yentem kon nana oye fembaye je pense que ayafo ayake oye folo e flana ka fo Mali barakela oye nambe yam bulo di nyogoma akacha ala fe angala nyini u chamambe absiga la wala ya ka soro amakeni fendoye donc ka funye na angam bulo di nyogoma munu bora centralu konnana ka barakela fara munu yake uyere joro dron kama uyere kama u kala je ku mir barakela la anga fara nyogonka anga ke kelen o de kan barakelawma o de kan jamana ma o de kan anga entreprise ma nambe kera kelen akacha alafe ambe jamana yin tanga fen do kon nana ambe se ka jamana yin tanga ko jugu nata munu be kan yesin jamana ma ambe se ko jamana tanga ulula ambe se ka anga barakero fana ka barake wala sa ka yirwa nu yirwala akacha alafe abe nani abe barakre na e barakre abe dobo chômage la abse ke sababu e fana entreprise chaman ka dayele o luka yirwa wala sa doka bo chômage la o de wele kanye mais c'est ka munyashi Mali barakelauma
ani maliyɛndenw bɛɛ ma an k'an jija fara-farali parce que ne bɛ jɔyɔrɔ dɔ nɔfɛ m'a sɔrɔ ni m'a sɔrɔ dɔrɔn n bɛ bɔ n bɛ taga n ta créer ka taa n ta bila sen kan ka baarakɛlaw fara-fara a tɛ na ni foyi ye ni tɔɔrɔ tɛ baarakɛlaw ma wa a bɛ maga kelen minnu nafa o ye minnu bɛ don a da fɛ walasa ka baarakɛlaw fara-fara n bɛ se ka o de fɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma minnu ye syndicat créé u y'a fɔ de prolétaires du monde unissez-vous o kɔrɔ diɲɛ baarakɛlaw bɛɛ an ka kɛ kelen ye n'an ma se k'olu kɛ kelen an k'an jija Mali baarakɛlaw olu bɛɛ ka kɛ kelen ye. Parce que an bɔra lajɛrɛba min na sisan a bɛ wele de ko congrès ordinaire o ye an yɛrɛ ka sariyaw bɛ mun fɔ san 5 o san 5 an k'an ka bureau bɛɛ falen pour que ka a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ nalen UNTM bureau kɔnɔ mɔgɔw don danaya b'u kan kabini dugu ma ka daminɛ comité la ka na section na ka na division na ka na union na fo ka na se bureau national ma donc o ye ka wulikajɔ kɛ ka bɛn ni an ka sariyaw ye i n'a fɔ jamana yɛrɛ sariyaw b'a ɲini cogo di lafasasatɔn pour que a ka dɔn k'e ye lafasatɔn jɛkulu ɲuman ye fo k'a sɔrɔ i yɛrɛ ye sariya minnu fɔ i b'o labato donc UNTM bɔra k'o baara de kɛ sisan effectivement bureau kɔnɔ i b'a ye mɔgɔ caman de bɛ yen minnu ye sifinnakaw ye bon ni an ka jamana yɛrɛ population ta bi sifinnakaw de ka ca kosɛbɛ bon hali an ka lafasatɔn in fana sigidaw caman kɔnɔ i b'a ye sifinnakaw de ka ca o de y'a to u cayara nin bureau in na et puis o kɛra ni Katile yɛrɛ ka laɲini ye parce que a ko olu ye dɔ kɛ u kan ka sira di denmisɛnw ma sifinnakaw ma olu bɛ yen sisan k'an bilasira pour que don min na n'a bɛna kalifa an na o k'a sɔrɔ an yɛrɛ ye ko caman faamu donc vraiment an b'u fo mɔgɔ minnu ye chance sɔrɔ ka don bureau in na an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ta fanga d'u ma. bon weleweledakan min bɛ yen o de ye k'a fɔ Mali baarakɛla bɛɛ lajɛlen an k'an bolo di ɲɔgɔn ma parce que baarakɛlaw bɛɛ ye duba kelen de ye an ka hakɛw bɛɛ ye kelen donc n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma a ka ca Ala fɛ binkani minnu bɛ kɛ ka ɲɛsin an ma dɔ bɛ b'o la a b'a to an fanga bɛ bonya a b'a to ko caman bɛ yen an bɛ kisi olu bɛɛ lajɛlen ma donc o weleweledakan de bɛ yen ani dugawu ka ɲɛsin Mali bɛɛ ma Ala k'an ka jamana basigi UNTM Ala k'a sankɔrɔta. Kurukɔnɔmaa bɛɛ lajɛlen sago ye ba tigɛ ko ɲuman ye ayiwa tɔn in sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye Mali baarakɛlaw bɛ se ka lawasa sɔrɔ cogo min na u ka baaraw kɔnɔna na u bɛ se k'u ka hakɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ cogo min na yaasa u bɛ lafiya sɔrɔ Ala k'an ka jamana taa ɲɛ.